بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها، أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين، إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. An bɛ الله سبحانه وتعالى tanu, ka Ala fo k'a barika da, ka nɛɛma ni kisi ɲini a fɛ, a k'o caya kira Muhammad ka صلى الله عليه وسلم, a n'a ka sodunkɛw, a n'a ka sahabaw, ani mɔgɔ o mɔgɔ tugur'u kɔ fo ka taa se alikiyama jɔ dɔ ma. An bɛ الله سبحانه وتعالى deli, a k'an bɛɛ lajɛlen fara o jamakulu in kan. O tɛmɛnen kɔfɛ, an ye ɲɔgɔn sɔrɔ an ka walanda kɛnɛ kan, n'o de ye أصول الإيمان في ضوء الكتاب والسنة, limaniya jɔsenw i n'a fɔ a nana alikuranɛ kɔnɔ cogo min na, ani kira ka sunna صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. An bɛ jɔsen min kɔnɔ halisa, o de ye ka limaniya ni lahara dɔ ye. An ko ka limaniya ni lahara dɔ ye, dɔnnibagaw ko o b'a daminɛ depuis saya sakara la ka taa bila ninbɔ la, kaburu sigi. O kɔfɛ, الله سبحانه وتعالى bɛna kunu waati la, waati min y'ale diya, ka kiiri tigɛ an ni ɲɔgɔn cɛ, ka bɛɛ lajɛlen sara n'i ka baara kelen ye. فمن وجد خيرا فليحمد الله. Ni mɔgɔ min ye hɛrɛ sɔrɔ lahara, i ka Ala tanu. ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. Ala kira ko n'i ye fɛn wɛrɛ sɔrɔ i yɛrɛ ɲɛ lahara mun tɛ hɛrɛ ye, kana mɔgɔ wɛrɛ jalaki, i k'i yɛrɛ kun de jalaki. الله سبحانه وتعالى a tɛ mɔgɔ si tɔɲɔ. O la, an bɛɛ lajɛlen k'an jija, an ka fɛn dɔ bila an yɛrɛ ɲɛ, fɛn min bɛ kɛ sababu ye n'o baraji bɛ s'an ma hali n'an fatura. Kira صلى الله عليه وسلم a ko: لا تحقرن من المعروف شيئا. Kana jɔ ɲuman na. Baara ɲuman fitinin dɔ, i bɛ jɔ a la, a dɔ la i ka alijinɛ dɔ sababu ye o baara in ye. Baara fitinin dɔ fana, i bɛ jɔ o baara in kɛli la, a bɛ kɛ sababu ye i ka tasuma donni o bɛ bɔ o la. Hadisa dɔ kɛra ko صلى الله عليه وسلم a ko i ka ɲuman kɛ ولو بشق تمرة, hali n'a kɛra tamaro feere de, ka tamaro ci fila ye, ka tila kelen ni mɔgɔ dɔ ma, ka tila kelen ni mɔgɔ dɔ ma. I m'a ye, adamaden bɛ saraka mun bɔ, saraka in nafa b'a la. I y'a nafa dɔn, nafa b'a la. I m'a dɔn, nafa b'a la. Kira صلى الله عليه وسلم a ko adamaden, n'i bɛ saraka bɔ Ala kama, fɛn saba dɔ la kelen dɔn. A fɔlɔfɔlɔ, Ala k'a sara bila k'i kɔnɔ lahara don. A filanan, i ye Ala deli mun na, a k'o k'i ye o nɔgɔn na. A sabanan, masibako dɔ tun bɛ n'i sɔrɔ walima masibako dɔ y'i sɔrɔ, Ala b'i bɔ n'i ka baara ɲuman dɔ ye. O de la an ka baara ɲuman caya dɛ, adamaden ka ɲuman caya. Walahi, i ka baara ɲuman cayali kosɔn, i delila ka baara dɔ kɛ Ala ye, i m'a kɛ mɔgɔ k'a fɔ dɛ, mais i bɛ don fɛn gɛlɛn dɔ kɔnɔ, Ala b'i bɔ. I bɛ don fɛn gɛlɛn dɔ kɔnɔ, i b'a sɔrɔ mɔgɔw donna a kɔnɔ, u sara a kɔnɔ, mais e bɛ don, Ala b'i bɔ. Mun de kosɔn? I ye fɛn dɔ kɛ Ala ye. O la an bɛɛ lajɛlen k'an jija an ka fɛn dɔ kɛ Ala ye, mɔgɔ tɛ fɛn mun kalama. An ka fɛn dɔ kɛ Ala ye Ala jaati kama, mɔgɔ yɛrɛ kan'a dɔn k'a fɔ an y'o fɛn kɛ. Ala, n ye nin fɛn in kɛ e jaati kama, Ala, n b'a fɛ i k'a minɛ n ye. Walahi, dɔ la kunko dɔ b'i sɔrɔ, Ala b'i bɔ a kɔnɔ i ka ɲuman kɛ sababu la. Mɔgɔ si ma kɛ ɲumankɛla ye k'i nimisara, ayi, mais i t'o dɔn fo n'i donna kojugu kɔnɔ waati min na, fo ni gɛlɛya y'i sɔrɔ waati min na. O la an k'an jija an ka lahara ɲɛ sigi. Ɔ k'i kɛ i kɛtɔ ka lahara ɲɛ sigi, i bɛ ɲuman minnu kɛ, Ala b'o baraji dafalen d'i ma diɲɛ kɔnɔ yan. I ma ye, kira ko sallallahu alaihi wasallam, kuma dɔ la masiba ko dɔ bɛna adamaden sɔrɔ, i delila ka saraka dɔ bɔ, Allah subhanahu wa ta'ala b'a fɛ k'i kisi n'o saraka in ye, fɛn dɔ bɛ banamini n'o o cɛ. A dɔ la, i bɛ taama la, mobili bɛ sin k'i ɲɛkɔrɔma tigɛ vitesse la, bɛ girin k'a kɛ tan, e nin kun ma n yɛrɛ minɛ, a kun bɛ faga. O tɛ yan, a t'i faga, Ala m'a latigɛ, mais i delila ka fɛn dɔ kɛ Ala ye, i delila ka saraka dɔ bɔ, ɔ Ala y'o bana mini i n'o cɛ. Kuma dɔ la, i bɛ to taama na, i b'a fɔ ko mɔgɔ mun hakili, i hakili taalen dɔ yɛrɛ, i bɛ bali mun na, i bɛ bali dingɛ dɔ la i ɲɛfɛ, o tɛ kɛ yan, i bɛ se k'i yɛrɛ minɛ. E nin kun ma n yɛrɛ minɛ dɔrɔn, n kun bɛ bin a kɔnɔ. Ala m'a latigɛ k'i bɛ bin a kɔnɔ. Ni Ala kun y'a latigɛ, i kun bɛ bin a kɔnɔ. Mais a dɔ la, i ye ɲuman dɔ kɛ Ala ye, e t'a kalama, Ala ye mɛlɛkɛw yamaruya u ka bana minɛ n'o cɛ. O de la Allah subhanahu wa ta'ala ko lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. U bɛ adamaden kɔlɔsi Ala ka yamaruyaw kɔnɔ. O la an k'a dɔn k'a fɔ ko dɔ waati sera, diɲɛ wuli tɔ man jan dɛ, an si si tɔ man jan. Mɔgɔ min bɛ misiri in kɔnɔ, a caman, an ye waati mun kɛ, an tɛna ɲɔgɔn kɛ dɛ. An t'a lajɛ an ka lahara ɲɛsigi. Diɲɛ in bɛ ban dɛ, mais lahara in tɛ ban. So fila de bɛ lahara: fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Jamakulu dɔ bɛ alijinɛ kɔnɔ, jamakulu wɛrɛ fana bɛ tasuma kɔnɔ. Ala ka ne n'aw bɛɛ lajɛlen kɛ alijinɛ dunkew ye. Saya sagara, Ala k'a nɔgɔya n ye. Lahara kɛnɛ, Ala k'a nɔgɔya n ye. Kumana mun na ni gafew bɛ di, an bɛ Alahu subhanahu wa ta'ala deli an ka gafew ka di an kini bolo la. Kumana mun na ni ɲininkaliw bɛ kɛ, an bɛ Ala deli Ala ka ɲininkali nɔgɔya an kan. Kumana mun na ni siratu dara k'an ka yɛlɛ a sanfɛ, an bɛ Ala deli Ala ka a tigɛli nɔgɔya an ye. Alijinɛ donni, Ala ko o sɛbɛn an bɛɛ lajɛlen ye. An bɛ Ala deli Ala k'an ka dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ. Mais an fana k'an jija dɛ, an bɛ sababu fitinin kɛ, Alahu subhanahu wa ta'ala b'a tɔ nɔgɔya. Walanda tɛmɛnen ninnu, a bɛ walanda 5 bɔ walima 6, kuma kun bolila diɲɛ wuli tamaserew kan, wa an b'o de kɔnɔ halisa. An y'a yira k'a fɔ diɲɛ wuli tamaserew, o bɛ tila ka taa tilayɔrɔ saba: asugura wal wusta wal kubra, fitininw, cɛmancɛtaw ani kumabaw. Fitininw ye jumɛn ye? Minnu ni diɲɛ wuli waati ka jan, olu kɛra a banna. Ko dɔ ye Ala kira cili ye sallallahu alayhi wa sallam. Ala kira ko bu'ithtu ana wa sa'a ka hatayni. A k'ale cili ani diɲɛ wuli cɛ, i n'a fɔ différence min bɛ nin bolokɔni fila ninnu ɲɔgɔn cɛ, yali ninnu man jan ɲɔgɔn na dɛ. Kira sallallahu alayhi wa sallam a ko mantɔn minnu tɛmɛna, olu misaliya bɛ koyi k'a ta fajiri ka taa bila lansara seli. Ɔ, kira mantɔnw bɛnna lansara seli de ma ka taa bila fitiri. Y'a dɔn to kɔni man jan dɛ. Ɔ, caman kɛr'o la dɛ, fitinin tora. A bɛ wuli waati jumɛn? Allahu alam. An k'a lajɛ, an ka ɲuman caya, an k'a lajɛ, an ka ɲuman caya. Wa kira fatuli sallallahu alaihi wasallam, n'o de kɛra balawuba ye silamɛw kan ani silamɛya kan ani diɲɛ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kan, o fana ye diɲɛ wuli tamasere dɔ ye. An y'o caman fɔ yan, an tɛna segin o kan. Ɔ, cɛmancɛtaw, an kun b'olu de kan walanda tɛmɛnen, olu banna. Ɔ, olu dɔw kɛra, a bɛ ka kɛ halisa. O caman fɔra yan, n b'a jigiya caman y'o faamuya. Mɛ kuma ninnu lamɛnna, a lamɛnkun ye de a kan ka limaniya jidi. Kuma o kuma n'an y'o ye, an b'a dɔn k'a fɔ a diɲɛ wuli waati surunyana. Ɔ, n'a waati surunyana, bɛɛ lajɛlen de b'i labɛn i yɛrɛ ye. Mɔgɔ t'i labɛn mɔgɔ ye dɛ, bɛɛ lajɛlen de b'i labɛn i yɛrɛ ye. Wa an delila ka kuma dɔ fɔ, an bɛ segin a kan: mɔgɔ ka baara tɛ mɔgɔ don alijinɛ kɔnɔ, bɛɛ de b'i ka baara kɛ. Mɔgɔ ka baara, o tɛ don alijinɛ kɔnɔ, mɛ a bɛ se ka kɛ sababu ye k'i ladon alijinɛ kɔnɔ, ka baara ɲuman sira jira i la. N'i y'a kɛ, ɔ, Ala ka samantiya kɔnɔ, i bɛ se ka don. Mɛ ka baara ye k'a to yen, karisa bɛ ne ladon alijinɛ kɔnɔ, o bɛ haramuya i ma. Hali nabi ɲumanw, Ala k'u ka baara kɛ: wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu. Ala ko nabi ɲumanw ka baara kɛ, a ko cidenw ka baara kɛ, mɛ mɛlɛkɛw, olu ma yamaruya fo n'a kɛra ko dɔw ye, olu dara ko minnu kama. O la, ni mɔgɔ min y'i nɛgɛ, ɔ, k'i ka tugu ale kɔ, ale b'i don alijinɛ kɔnɔ, ale yɛrɛ ma don fɔlɔ. Ɔ, ni ko min y'i sɔrɔ o la, i yɛrɛ nɔ dɔ dɛ. I jija i ka baara kɛ. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Mɔgɔ mun ka bon Ala yɔrɔ ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kan, mɔgɔ min bɛ siran Ala ɲɛ. N'i siran Ala ɲɛ ka tɛmɛ i karamɔgɔ kan, n'i siran Ala ɲɛ ka tɛmɛ i ka seku kan, i bɛ don a ɲɛ alijinɛ kɔnɔ, a bɛ t'i sɔrɔ yen. Ko in ye Ala ɲɛ siran ye de. Ko in tɛ k'a fɔ ko tile bɛ maa bolo walima maa bɛ maa ladon. E yɛrɛ ma don fɔlɔ k'e bɛ maa ladon. I donna fɛn mun kɔnɔ, walima fɛn min y'i ta ye, i bɛ se ka mɔgɔ ladon o kɔnɔ, mɛ fɛn min t'i ta ye, i tɛ se ka mɔgɔ ladon o kɔnɔ dɛ. Kira sallallahu alaihi wasallam a ko mɔgɔ si ka baara t'i ladon alijinɛ kɔnɔ, bimaana baara in sara tɛ se ka kɛ alijinɛ ye. U ko hali Ala kira? A ko hali ni Ala kira, fo ni Ala hinɛna na k'a ka nɛɛma kɛ n kan. Wa illa, alijinɛ sɔngɔ ka gɛlɛn ka tɛmɛ an ka baara misɛnnin ninnu kan. Mɛ baara ninnu ye sababu de ye. N'i ye sababu kɛ, Ala b'i makoto, a bɛ yafa i ma, a b'i ladon alijinɛ kɔnɔ. Ala k'o nɔgɔya ne n'aw bɛɛ lajɛlen ye. O la, an ka bi walanda, an bɛna don diɲɛ wuli tamasere kumabaw kɔnɔ. Mɛ olu, u ni diɲɛ wuli waati ka surun. Ni kelen kun bɔra, tɔw bɛ tugu a kɔ. A bɛ koyi kɔlɔsi, n'i ye kelen sama, kelen tɛ gɛrɛ wa? N'i ye kelen sama, kelen bɛ gɛrɛ. N'i ye kelen sama, kelen wɛrɛ bɛ gɛrɛ. N'u kɔni daminɛna ka ban, olu bɛ tugu tugu ɲɔgɔn na fo ka taa se a banni ma. O tamasere ninnu, dɔnnibagaw dɔw ko 10 don, dɔw ko 9. Mɛ kuma fila in, u tɛ ɲɔgɔn sɔsɔ, ka sabu kɛ an ye kelen fɔ walanda tɛmɛnen, n'o de ye alikaba cili ye biriki biriki. Kira sallallahu alaihi wasallam a ko diɲɛ laban na, alikaba in bɛna ci mɔgɔ dɔ fɛ, mɔgɔ min ye mɔgɔ finma ye, a bɛ bɔ Habasha, dhusuwayqatayni. Ɔ, dɔw ko nin mun filɛ nin ye, ko nin ye tamasire camancɛ ta de ye. Dɔw ko ayi, a nana hadisa kɔnɔ k'a fɔ ko o fana ni diɲɛ wuli ka surun, bimaana o b'a kɛ 10 ye. Ni mɔgɔ min y'o jate dɔ in na, a bɛ kɛ 10 ye. Ni mɔgɔ min m'o jate a la, o bɛ kɛ 9 ye. A kɛra cogo o cogo, a bɛ tamaserew kɔni kɔnɔ. Idan, ni Ala sɔnna a ma, bi an ka walanda bɛna boli o 10 in de kan, walima o 9 in. Ɔ, ko y'a fɔra walanda tɛmɛnen kɔnɔ, an bɛna ale bɔ a la, an b'a kɛ 9 ye. An bɛ kelen o kelen fɔ ka da dalilu kan, insha Allahu ta'ala. An bɛ Ala deli, Ala k'an ka limaniya jidi. A fɔlɔ fɔlɔ, khurujul mahdi, al-imamul mahdi, ale bɔli, o ye tamasire ye, n'o ye diɲɛ wuli tamasire dɔ ye. Al-mahdi cɛ de don, min ahlil bayt, Ala kira sodunkɛ dɔ don. A tɔgɔ ni kira tɔgɔ bɛɛ lajɛlen ye kelen ye, Muhammad. U fa ye tɔgɔ ye kelen ye. Ale ye Alhasan ibn Ali ibn Abi Talib o bɔnsɔn de. Alhasan ibn Ali ibn Abi Talib, ale bɔnsɔn de don, radiyallahu anhum. Kira sallallahu alaihi wasallam a k'a bɛna bɔ waati la, waati mun ni diɲɛ wuli ka surun, waati mun na o b'a sɔrɔ dugukolo fara Ala sɔsɔ ani tɔɲɔni ani damatɛmɛ la. Mais a bɛna kɛ sababu ye, o damatɛmɛ an'o tɔɲɔni an'o Ala sɔsɔba in, a bɛ kɛlɛ kɛ k'o ban. Tɔɲɔni in bɛ falen hɛrɛ la, Ala sɔsɔ in, o bɛ falen alabato la, damatɛmɛ min tun bɛ ka kɛ, o bɛɛ lajɛlen bɛ kɔ falen ko la, ko mun na hɛrɛ bɛ silamɛw bɛɛ lajɛlen kan. Kira ko sallallahu alaihi wasallam, a tɔgɔ, o n'ale tɔgɔ ye kelen ye. A fa fana tɔgɔ, o n'ale tɔgɔ ye kelen ye. Hadisa nana fi sunan Abi Dawud wa Tirmidhi min hadithi Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, ko Ala kira ko sallallahu alaihi wasallam: لا تذهب الدنيا حتى يملك العرب رجل من أهل بيتي يواطئ اسمه اسمي واسم أبيه اسم أبي، يملأ الأرض عدلا وقسطا كما ملئت جورا وظلما. Kira ko sallallahu alaihi wasallam, a ko diɲɛ tɛ wuli fo cɛ dɔ ka mara kɛ ka bɔ ale bɔnnaw la. A tɔgɔ, o n'ale Alakira tɔgɔ ye kelen ye. A fa tɔgɔ, o n'ale fa tɔgɔ ye kelen ye. Kumana mun na ni tɔɲɔni warala ani damatɛmɛ walew ani ala ani Ala sɔsɔ, a bɛ na ka tɔɲɔni wuli, ka Ala sɔsɔ wuli, ka damatɛmɛ wuli. O la, nin de ye Almahdi Almuntazar, an bɛ ka Mahdi mun kɔnɔ. Ɔ, alisilamɛw bɛ ka Mahdi mun kɔnɔ ani Shiaw bɛ ka Mahdi mun kɔnɔ, o tɛ kelen ye. Shiaw sigilen don k'u bɛ dɔ kɔnɔ k'o ye Mahdi ye, k'o bɛ kuluwo kɔnɔ. Ɔ, Ala kira ye mun fɔ? O tɛ jitɔ ye n'a bɛ t'i kalifa kuluwo kɔnɔ, a tɛ kuluwo kɔnɔ. Ɔ, kira ye tɔgɔ mun fana fɔ ani a y'a fa tɔgɔ mun fɔ ani mun b'olu bolo, o tɛ kelen ye. Idan, an k'a faamuya, a mankutu bɛɛ lajɛlen nana an ka gafew kɔnɔ, a nana hadisa kitabuw kɔnɔ, a nana akida kitabuw kɔnɔ. Waati janya kama, an b'a surunya, wa illa an kun bɛ se k'a janya. Hadisa caman b'a la, a ka ca hadisa 30 ye, an bɛ se k'o bɛɛ lajɛlen fɔ. Wa fɛn min ye kabako ye, musow sɔrɔla minnu ko k'olu ye Mahadi ye. Musow, Ɔ, yanni diɲɛ ka wuli, a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ dɛ. Musow fana sɔrɔla minnu ko k'olu ye Mahadi ye. Ɔ, an t'a dɔn k'a fɔ muso kɔni tɔgɔ ye Muhamad walima de muso Muhamad, o bɛ yan, o tɛ yen dɛ. Ɔ, mɔgɔw fana tugura olu kɔ dɛ. Nkalon o nkalon kun mana bɔ, nkalontigɛla dɔw bɛ tugu a kɔ. Minnu ye ta ɲinina, u b'a fɛ ka dumuni kɛ, u b'a dɔn k'a fɔ ko in tɛ tiɲɛ ye, mais u b'a fɛ ka dumuni de kɛ. Mɔgɔw sɔrɔla jamana in yɛrɛ kɔnɔ minnu ko k'olu ye Mahadi ye. A bɛ Mali la yan, a bɛ Côte d'Ivoire, a bɛ jamana wɛrɛw la. Ɔ, dɔ bɛ Côte d'Ivoire, ale jamu ye Kone. Ɔ, tɔgɔ mun yɛrɛ b'a la yɛrɛ, a k'ale fana k'ale Mahadi ye. Ɔ, a n'an balima dɔw sigira minnu, alhamdulillah, Ala ye dɔnni d'u ma. Ɔ, u y'a bulon sɛrɛ kosɛbɛ. Ɔ, ko k'ale ye Mahadi mun ye? Ɔ, ko mun bɛ ka kɔnɔ k'o tɛ. Ɔ, jumɛn don? O y'a sɔrɔ a bulon sɛrɛ la kosɛbɛ, boli yɔrɔ tɛ yen, boli yɔrɔ tɛ yen. Nkalon mana fɔ dɔrɔn, a bɛ bila kɛnɛ kan. Mɔgɔ mɔgɔ k'i ma k'ale ye Mahadi ye, ta ka bɔ a kɛrɛfɛ. Nkalontigɛla, nkalontigɛla, walahi. Mahadi bɛ bɔ waati mun na, o b'a sɔrɔ diɲɛ wuli surunyana, a tɔ man jan tuguni. Anw ma Ala deli o ka k'an ka waati yɛrɛ la. Jɔn bɛ Ala deli diɲɛ ka wuli la yan? Mɔgɔ si t'o fɛ dɛ. Aa, an ka cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen, n k'a fɔ n ka jɔyɔrɔmɛkɛ dɔ bɛ yen, n ka jɔyɔrɔmɛkɛ dɔ bɛ yen. Ɔ, ni n y'a baro fɔ, jɔyɔrɔmɛ dɔw bɛ yen, olu b'a dɔn. Ɔ, Sɛkumari b'a dɔn, Lɔbo fana b'a dɔn. A ko fɛn mun kabako b'ale la, ko saya, ko saya man d'ale ye, k'ale t'a fɛ Ala k'ale faga. Ale b'a fɛ de Ala k'ale to diɲɛ kɔnɔ, a bɛ nin cogo mun na, a bɛ sɛgɛn mun na. Ɔ, mɔgɔ labanw bɛ taa don min na, ale n'olu bɛ taa ɲɔgɔn fɛ, mais k'ale t'a fɛ ka sa sisan. Ɔ, bacilaka dɔ don. Saya ka go a ye dɛ. Ni saya fɔra a ye, walima n'a ye su ye, a bɛ ka taa kaburudon na, a bɛ bana dɛ. Ɔ, n k'a ma, n k'a ka kɛ, a ka kɛ mumini ye. Ɔ, ko Ala b'an faga, an bɛ taa an da k'an tɛ taa lɔgɔ ɲini a ye, an tɛ taa fini ko, an tɛ taa so jɔ, an tɛ foyi kɛ, k'an da dɔrɔn. Ɔ, k'ale bɛ diɲɛ gɛlɛya in kun, ale ka to yan dɔrɔn, ale bɛ si mun na. Ɔ, ni mɔgɔ laban mun bɛ taa, ale n'o bɛ taa ɲɔgɔn fɛ, u bɛ taa lahara kɛnɛ ka siɲɛ kelen, k'a sɔrɔ a ma sa. Aa, n ko ni jɔyɔrɔmɛ fana tɛ, mɔgɔ tɛ nin fɔ dɛ. Aa, an n'a tun bɛ ɲɔgɔn kan Brazza. Ɔ, n k'a tɔgɔ fɔ wa? N k'a tɔgɔ fɔ wa? Awa, a balimakɛ ko n kana tɔgɔ fɔ, mais ale yɛrɛ b'a dɔn. Saya in ma nɔgɔ dɛ, saya in ma nɔgɔ. Kira sallallahu alaihi wasallam, a yɛrɛ ni tun bɛ bɔ waati min na, sallallahu alaihi wasallam, a ko: ala inna lil mauti sakarat. A ko wallahi, nin bɔ gɛlɛya b'a la. I m'a ye, Ala bɛ kuma kan ko kullu nafsin dha'iqatul maut, k'i b'a gɛlɛya nɛnɛ. O kɔrɔ ye k'a ka gɛlɛn dɛ. N bɛ Ala deli, Ala k'a nɔgɔya n ma. Ah, ee, saya kɔni ye masiba belebele, mɛ a k'an sɔrɔ sira ɲuman kan, ka sabu kɛ a bɛ caman sɔrɔ sira dɔw kan. Ɔ, n'ale y'i ta k'i to sira mun kan, i ka ko tɔ b'o de kan. N ko de y'a balawma yɔrɔ ye ko saya yɛrɛ man jugu, saya ko de ka jugu. Mun b'a kɔfɛ, o de ka jugu. I m'a ye, mɔgɔ minnu tilenna Ala ko kan, Allah subhanahu wa ta'ala ko: inna alladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Mɔgɔ minnu ko u da la k'a siri u dusukun na, ka baara kɛ n'a ye, k'anw tigi ye Ala ye, anw tɛ maa wɛrɛ bato fo n'a kɛra Ala ye, maa si tɛ yen mun ni bato ka ka tiɲɛ bolo ma fo n'a kɛra Ala ye, thumma istaqamu, u tilenna o kan, u ma jɛngɛ, u ma tɛnɛ kɛ, tatanazzalu alayhimul malaika, saya waati la mɛlɛkɛw bɛ jigin u kan. K'u sigi u kɛrɛfɛ ka kuma dumanw f'u ye, alla takhafu wala tahzanu, aw kana siran, aw kana jɔrɔ, aw kana siran, a bɛ taa fɛn mun sɔrɔ aw ɲɛ alijinɛ kɔnɔ lahara, hɛrɛ dɔrɔn de don. Wa aw kana jɔrɔ, a bɛ nafolo mun to, a bɛ den minnu to, a bɛ denbaya mun to, Ala b'u kɔlɔsi, wa a bɛ mɔgɔ karaba, mɔgɔ mun b'u kɔlɔsi. Maa si ma kɛ ɲumankɛla ye fo Ala y'i kɔ dilan. Mɔgɔ o mɔgɔ ko tiɲɛna, a a dɔ la i ma kɛ ɲumankɛla ye dɛ, walima a dɔ la mɔgɔw ɲɛkɔrɔ i ye ɲumankɛla ye, mais Ala b'a dɔn k'a fɔ i tɛ ɲumankɛla ye. Ala t'a yɛrɛ sɔsɔ. A ko wa kana abuhuma salihan. Ala ye mɔgɔ minnu ka nafolo kɔlɔsi, a ma sɔn u ka kogo ka bin. U kɔrɔbayalen kɔfɛ, kogo binnen kɔfɛ, u k'u b'a wuli k'a jɔ, u taara nafolo sɔrɔ duguma. Jɔn de y'a kɔlɔsi? A tun bɛ banki de la, a tun bɛ Ala ka banki de la. Ala ko cogo di? N ye nafolo in kɔlɔsi. Wa kana abuhuma salihan, u fa kun ka ɲi, u fa kun ka ɲi. Ɔ n'i ɲɛna, Ala b'a k'i denw ye, mais n'i ma ɲɛ, a ni mun ye denw sɔrɔ i kɔfɛ, i yɛrɛ nɔ b'a la dɛ. Umar ibn Abdulaziz rahimahullah, tumana mun na a bɛ fatu, tafsiritigiw ko a kɔrɔsigibagaw, albitana, a ka conseillers, u bɛɛ lajɛlen nan'u sigi a kɛrɛfɛ. U y'a dɔn k'a fɔ a bɛ yɔrɔ min na, ani saya sagara bɛ ɲɔgɔn na. U k'a ma, ya amir al-mu'minin, ko gafe filɛ, kalibe filɛ, fɛn dɔ sɛbɛn, n'i fatura an n'o di denw ma. I denw ni jɔyɔrɔ mun ka kan, u ni nafolo mun ka kan, e k'o sɛbɛn, an b'o bɔ silamɛw ka nafolo bon kɔnɔ k'a d'u ma. K'a sabu kɛ ale kɛra ɲɛmɔgɔ ye, a tilenna. Muso min tun b'a bolo, a fa tun ye masakɛ ye, u faw tun binna mɔgɔw kan k'u ka nafolo minɛ u la. A kɛlen kɛ masakɛ ye waati min na, sanu min tun bɛ muso in bolo kɛsu kɔnɔ, wari min tun b'a bolo, fini minnu tun b'a bolo, a y'a bɛɛ ta ka taa di silamɛw ka nafolobon kɔnɔ. A ko aw faw ye mɔgɔw ka nafolo de minɛ, wa ale y'a segin ka na. A tilenna dugu kɔnɔ, kungo kɔnɔfɛnw tilenna kungo kɔnɔ. K'a kun bɛ khalifaya la waati min na, suruku ma deli ka misi minɛ kungo kɔnɔ, waraba ma deli ka misi minɛ kungo kɔnɔ. Mais a fatura don min na, gɛnnikɛlaw y'a dɔn k'a fɔ k'a fatura, ko k'a sabu kɛ depuis a kɛra khalifa ye, baganw bɛ taa kungo kɔnɔ ka segin, fɛn tɛ b'o la. Mais bi dɔ bɔr'u la. A ye tariku in sɛbɛn. A nana dugu kɔnɔ, a ko karisa fatura don jumɛn? U k'a fatura nin don na. Ko Allahu akbar. Ale y'a dɔn k'a fɔ Umaru bin Aziz tɛ dugukolo sanfɛ, k'a sabu kɛ baganw ya kungo kɔnɔfɛnw yadara kungo kɔnɔ. A tilenna dugu kɔnɔ, kungo kɔnɔfɛnw tilenna kungo kɔnɔ. U k'a ma k'a ka sɛbɛnni kɛ. A ko ayi, a ko aya kelen bɛ kuranɛ kɔnɔ, ale b'o di a denw ma, u ka baara kɛ n'a ye. N'u ye baara kɛ n'a ye, Ala b'u yɛrɛ ɲɛ, a b'u dilan, wa a b'u kɔ dilan i n'a fɔ ala y'ale kɔ dilan cogo min na. Sera ayi, b'a wele fɔlɔ. A wele. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. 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 Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hayya ala salat. حول ولا قوة إلا بالله. حي على الصلاة. لا حول ولا قوة إلا بالله. حي على الفلاح. لا حول ولا قوة إلا بالله. حي على الفلاح. لا حول ولا قوة إلا بالله. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. صلى على محمد وعلى إنك حميد مجيد. عمر بن عبد العزيز رحمه الله a ko a kɔrɔsigibagaw ma ani a ka conseillers ma an'a denw ma, a ko Allah سبحانه وتعالى ko في آخر سورة الأعراف: إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. A k'ale y'a ka kow di Ala ma, ale bisiba ye Ala ye, Ala mun ye kuranna jigin. وهو يتولى الصالحين, o Ala in, a bɛ mɔgɔ ɲumanw kɔ dilan o kɔfɛ, ko Ala bɛ mɔgɔ ɲuman kɔ dilan a kɔfɛ, i salen kɔfɛ. A ko n'a sɔrɔ ale kɛra mɔgɔ ɲuman ye, ni Ala sɔnna a ma, ale den ninnu tɛna sɛgɛn u ɲɛna. Ɔ, n'ale ma kɛ mɔgɔ ɲuman ye, ale ta kɛra mɔgɔkɔrɔko de ye, mɔgɔw k'a fɔ karisa ka ɲi k'a sɔrɔ i man ɲi, ɔ, o bɛna don ale denw na ale salen kɔfɛ. A salen kɔfɛ, a den, dɔnnibagaw ko maa si t'a hakɛ dɔn, a ye den caman de sɔrɔ. A den cɛman bɛ kuranna durusi, a bɛɛ kɛra waritigi ye. A den bɛɛ, a bɛɛ kɛra waritigi ye, a bɛɛ kɛra karamɔgɔba ye. Mun de la? Ale ɲɛna, a tilenna, o Ala y'a kɔ dilan. E mɔgɔ min b'a fɛ Ala k'i kɔ dilan, Ala k'i denw kɔlɔsi kɔfɛ, Ala k'i musow kɔlɔsi kɔfɛ, Ala k'i ka nafolo kɔlɔsi kɔfɛ, kɛ ɲumankɛla ye diɲɛ kɔnɔ. N'i ye ɲuman kɛ, Ala b'i kɔ dilan. Mɛ n'i ma ɲuman kɛ, i sara don min na, o y'a bannen ye. U bɛ kɔrɔtɔ, u k'i ka juru sara. Den ɲumanw kɔni, sinon n'a kɛra dɔw ye, u bɛ kɔrɔtɔ, u ka ti i su dɔn. I su dɔnnen kɔfɛ, waati min na u bɛna ɲɔgɔn bugɔ wari nɔfɛ, taa kɛ dɔlɔminnaw ye, taa kɛ dorogutalaw ye. Ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi o ma, Ala k'an kisi o ma. Walahi, n'i miirila o dɔw la, i bɛ Ala deli kana sa ka nafolo to i kɔfɛ. N'i bɔra ka dɔw kalama, i bɛ Ala deli i kana sa ka nafolo to i kɔfɛ, ka sabu kɛ ko minnu b'a kɔfɛ ka gɛlɛn kosɛbɛ. Lakin n'i kɛra ɲumankɛla ye, Ala b'i kɔ dilan, Ala bɛ den ɲumanw d'u ma. Ala ka den ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma, Ala k'an bɛɛ lajɛlen kɔ dilan. Hadamaden, n'i ɲɛna diɲɛ kɔnɔ, i taara, i tɔgɔ duman, ɔ, k'a fɔ karisa denw de filɛ nin ye, aa, lahara don, i ma tila dɛ. N'i yɛrɛ tɛmɛna baara la, e ma Ala yira i denw na, i ma kira yir'u la, i ma ɲuman sira jira u la, i ma wuli dɛ, i m'a daminɛ fɔlɔ yɛrɛ. Ɔ, n'i ye sira jira u la, i n'u bɛɛ lajɛlen bɛ tɛmɛ. Mɛ n'i ma sira jira u la, i bɛ mɛn baara la dɛ. An bɛ Ala deli, Allah سبحانه وتعالى ka den ɲuman d'an ma, den minnu b'a to an t'a la, u bɛ tugu an kɔ Ala kɔ la. N'o kɛra, Ala b'an kɔ dilan, Ala k'an bɛɛ lajɛlen kɔ dilan. Nin de ye a fɔlɔfɔlɔ ye, n'o de ye Alimahadi. Mahadi mun fɔra, o de ye nin ye. An tɛna kuma janya. A filanan, o de ye ظهور المسيح الدجال. مسيح الدجال, ale bɛna bɔ diɲɛ laban na. Ale bɔ waati, aa, ani diɲɛ wuli ka surun kosɛbɛ dɛ. Almasihu dajjal, nkalontigɛlaba, mun ye ɲɛ kelen ye, ɲɛ kelen de don wa, nkalontigɛlaba. Wa huwa rajulun min bani adam, adamaden dɔ don, yakhruju fi akhir zaman, a bɛ bɔ diɲɛ laban na. Mɔgɔ la, mɔgɔ caman bɛ fitinɛ n'a ye, adamaden caman bɛ fitinɛ n'a ye. Allah subhanahu wa ta'ala a bɛ kabakomafɛn dɔw d'a ma, o bɛ kɛ sababu ye mɔgɔ dɔw bɛ tromper, u bɛ tugu a kɔ. Tasuma b'a bolo, alijinɛ b'a bolo. Kira ko n'a ye mɔgɔ mun nɛgɛ, n'i tugura a kɔ, i donna a ka alijinɛ kɔnɔ, o ye Ala ka tasuma ye. Ni mɔgɔ ma da, n'i ko e ye nkalontigɛla de ye, a b'i ladon a ka tasuma kɔnɔ, k'o ye Ala ka alijinɛ de ye. Kira sallallahu alaihi wasallam a ko nabi ɲuman si ma tɛmɛ fo tigilamɔgɔ y'a ka mantonw minɛ k'u u lasiran dajalu ka fitina ɲɛ. Kira ko fitina si ma na dugukolo sanfɛ, fitina mun ka bon ka bɔ dajali ka fitina ɲɛ. Dajali kɔrɔ ye nkalontigɛlaba, mɔgɔ min bɛ nkalon tigɛ ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan. A bɛ Ala y'a wele a yɛrɛ la. A ka juguman in, a ka nkalon in, a b'o cɛri mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Mɔgɔ caman de bɛ tugu a kɔ. Mɛ kira ko k'a bɛ don fan bɛɛ lajɛlen na fo n'a kɛra Maga ani Madina. Maga ni Madina, o dugu fila ye, a tɛ don o kɔnɔ. Allah subhanahu wa ta'ala a bɛ mɛlɛkɛw yamaruya u ka Maga ni Madina entouré, dajali sen tɛ don yen. Mɛ kira ko n'a ɲɛ dara yɔrɔ min kan, n'a y'a sen kɔrɔta, a sen bɛ yen sɔrɔ. A nana hadisa kɔnɔ k'a bɛ 40 de kɛ, tile 40 wa, ɛri 40 wa, dɔgɔkun 40 walima kalo 40, Allahu alam. Mɛ o 40 in kɔnɔ, a bɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen lamunumunu, a tɛ don Maga ani Madina. Madina yɔrɔ dɔ bɛ ko Juruf, a nana hadisa kɔnɔ, kira ko k'a bɛ dan yen. N'i taara Madina, minnu bɛ taa ziyaraw kɛ, kuranɛ min b'an bolo sisan, a bɛ dilan yɔrɔ min na, Mujamma al-Malik Fahd, minnu taara yen ziyara, ɔ, yen bɛ yɔrɔ min na, o ye Jurufu ye. A bɛ dan o quartier de la. Mɛ Madina yɛrɛ kɔnɔ, a tɛ don yen, a tɛ don Madina kɔnɔ, a tɛ don Magan kɔnɔ. Ala ye nin yɔrɔ fila kɔlɔsi, dajali tɛ se ka don yen abadan. A bɛ mɔgɔw fitina o 40 in kɔnɔ, a bɛ mɔgɔ dɔw faga, a bɛ mɔgɔ dɔw ɲɛnamaya. Mɔgɔw bɛ nin bɛɛ lajɛlen ye, mɛ Allah subhanahu wa ta'ala bɛ nin bɛɛ lajɛlen se k'a ye k'a yira mɔgɔw la. Mɛ mɔgɔ min y'a ka kibaruya mɛn ka kɔrɔ, mɔgɔ min kɛra mumini ye, e b'a dɔn k'a fɔ nin cɛ in ye nkalontigɛla dɛ. Mɛ mɔgɔ mun b'a dɔn, o tigilamɔgɔ bɛ fitina n'a ye, o bɛ tugu a kɔ. O la, nin dajali mun filɛ nin ye, a ka fitina ka bon kosɛbɛ. O de la kira sallallahu alaihi wasallam a ko hadisa kɔnɔ, a ko diɲɛ laban na, dajalu 30 bɛna bɔ ale ka mantonw na, minnu bɛ cidenya wele a yɛrɛ la. O dajalu ninnu, olu fana bɔra nin de fɛ. Nin ye Ala y'a wele a yɛrɛ la, olu fana b'a fɔ k'olu ye kiraw ye, olu cira. Ɔ, hali musow sɔrɔla o kɔnɔ minnu ko k'olu ye cidenw ye. Allah subhanahu wa ta'ala dun ko wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilayhim. Ala ko kira ma, ne ma cili kɛ e ɲɛ fo n'a kɛra cɛw ye minnu bɔra dugubaw kɔnɔ, min ahli alqura. Ala ye mɔgɔ mɔgɔ ci, a bɛɛ lajɛlen ye cɛ de, a bɛɛ lajɛlen bɔra duguba kɔnɔ, wa a bɛɛ lajɛlen bɔra kabilaba kɔnɔ, wa a bɛɛ lajɛlen ye danbebatigi ye. Mun de la? Ka sabu kɛ ni Ala kun ye ciden ci ka bɔ kabila fitinin dɔw kɔnɔ, u kun b'a lagosi. E tɛ bɔ yen wa? Ne ye karisalakaw de n'a danbe kun man ɲi, u tun b'a danbe lagosi. Idan Allah subhanahu wa ta'ala a ye sugandili kɛ cidenw na. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtaru. I tigi Ala bɛ danni kɛ, danni in kɔnɔ Ala bɛ tila ka sugandili kɛ o kɔnɔ. Ala ye cidenw ni nabi ɲumanw sugandi ka bɔ adamadenw tɔw kɔnɔ. Hadamadenw la ɲumanw don, hadamadenw la sɔn hɛrɛmaw don, Ala ɲɛsiranbaatɔw don, u bɛ Ala dɔn, u bɛ siran Allah subhanahu wa ta'ala ɲɛ. O de la Allah subhanahu wa ta'ala ko: alhamdulillahi fatir samawati wal ard ja'il al malaikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha inna Allaha ala kulli shay'in qadir ma yaftahi Allahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha. Ni Ala ye nɛɛma mun dayɛlɛ mɔgɔ mun ye, mɔgɔ tɛ se k'o datugu. Ni Ala ye mɔgɔ min kɛ ciden ye, Ala y'i kɛ nabi ɲuman ye, jɔn bɛ se k'i bali? Wa nabi ɲumanya, an delila k'a fɔ yan ka kɔrɔ, cidenya nafolo t'a sɔrɔ, dɔnni t'a sɔrɔ, alabato t'a sɔrɔ, fanga t'a sɔrɔ, jɔyɔrɔ t'a sɔrɔ, kabila t'a sɔrɔ. Ala ka sugandili don. Ni Ala ye mɔgɔ min sugandi k'a d'o ma, o de n'a ka kan. وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. U ko hali ni nin ciden kun bɔra nin kabilaba fila in dɔ la kelen kɔnɔ. Ala k'u ma cogo di? Ahum yaqsimuna rahmata rabbik. Ala ka nin nɛɛmaba in, ka dɔ kɛ nabi ɲuman ye, ka dɔ kɛ ciden ye, yala olu de b'o tila wa? Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat. Ala ye an ka darajaw kɔrɔta ɲɔgɔn sanfɛ, wa an tɛ kelen ye kɔnɔ. I kɛra cogo o cogo, i ye Ala bato cogo o cogo, i ye dɔnni kɛ cogo o cogo, i tɛ se ka se nabi ɲumanw ta la, i tɛ se ka tɛmɛ olu kan fana. Ɔ, ni mɔgɔ mun nɔ bilala i kɔnɔ, o b'i ka silamɛya tiɲɛ dɛ, o b'i ka silamɛya tiɲɛ dɛ. Ala ka nabi ɲuman kelen, o ye baara mun kɛ, mɔgɔ min na nabi ɲuman kɔfɛ, an bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan, an tɛ se k'o ka baraji ɲɔgɔnna sɔrɔ. Wa kira ka sahabaw fana ka, u ka sahabaya fana b'o cogo la. Dɔnnibagaw ko fɛn damadɔ bɛ yen, olu tɛ nafolo ko ye, olu tɛ jɔyɔrɔ ko ye, Ala de b'o kɛ. Ala ye mɔgɔ minnu sugandi k'u kɛ kira ka sahabaw ye, Ala de y'u sugandi k'u bɛn waati ma k'u kɛ kira ka sahabaw ye, k'u kɛ kira buraw ye, k'u kɛ kira sigiɲɔgɔn ye, k'u k'a baarakɛɲɔgɔn ye. Wa maa si t'o jɔyɔrɔ in sɔrɔ fo Ala ye mɔgɔ minnu sugandi. Wa maa si tɛna o kɔfɛ mɔgɔ minnu b'o ta in ɲɔgɔnna sɔrɔ. Maa si tɛna o kɔfɛ mɔgɔ min bɛ fisaya n'o ye. Sahabaw kɔfɛ, o tɛ yen. I kɛra cogo o cogo, sahabaw ka fisa n'i ye, u senna buguri ka fisa n'i ye, janko o yɛrɛ. O de la kira ko an kana ka sahabaw nɛni. N'anw ye sanu sarakati, n'olu y'u bolo fa buguri mugu la k'o di, o buguri mugu in ka di Ala ye ka tɛmɛ anw ka sanu kuru n'an ka warijɛ in kan. An n'u tɛ kelen ye dɛ. Idan sahabaya, Ala de ka sugandili don. Cidenya, Ala ka sugandili don. Nabi ɲumanya, Ala ka sugandili don. Idan ni Ala ye mɔgɔ min kɛ ninnu dɔ la kelen ye, Ala ye fɛnba k'i ye. An bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli, Ala ka hɛrɛ k'an ye. An bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli, Ala k'an makoto, Ala kana minɛ n'an ka baara kelenw ye, Ala kana minɛ ni kodɔnbaliw ka baara ye. Kodɔnbaliya baara mun kɛra jamana in kɔnɔ, Ala kana minɛ n'a ye. An bɛ Ala deli, mɔgɔ minnu bɛ ko in kɔfɛ, Ala k'u lamaloya. Mɔgɔ minnu bɛ ka ko in kɔkɔrɔma don, Ala k'u lamaloya, Ala k'u ladɛsɛ, Ala k'u barika ban. An balimaw, an bɛ ɲɔgɔn hakili jigin fɛn dɔ la. Kumaw fɔra jamana in kɔnɔ ka kɔn nin ɲɛ, u ni nin kuma in ka surun ɲɔgɔn na dɛ. Ɔ, anw mɔgɔ kelenw bɛ bɔ k'anw bɛ taa Ala kira dɛmɛ, k'anw bɛ taa Ala kira lafasa, anw delila ka Ala kira nɛniya. Yala Ala kira tigɛlen tɛ anw na kumana mun na an taara an jɔ kɛnɛ kan k'an bɛ Ala kira lafasa? Anw de ko yan ko kuranɛ jiginna bolisɔn kan ni gulɔmin kan na. I ye Ala dɔgɔya, i kira dɔgɔya, e bɛ tila k'a fɔ k'e bɛ bɔ ka taa k'i bɛ taa Ala kira kɔkɔrɔma don kɛnɛ kan. Walahi, Ala tigɛr'i la, kira tigɛr'i la. Anw de ko ko misiri caya ye balawu ye, k'an ka segin an ka contre n'an ka sanni ma, ko hɛrɛ bɛ na. Anw bɛ ka misiri jɔ don o don, anw b'a fɔ k'an bɛ bɔ ka taa Ala kira dɛmɛ kɛnɛ kan. Ala tigɛra an na, Ala kira tigɛra an na, mɔgɔw tigɛra an na. An k'a dɔn an ni mɔgɔ minnu bɛ jɛ dɛ, mɔgɔ minnu b'o sigi ka Ala kira musow n'a furumusow ni sahabaw nɛni yan don o don kɛnɛ kan, telew ni arajow la, an n'olu bɛ taa sigi kɛnɛ kelen kan k'an bɛ taa Ala kira dɛmɛ. Wala Ala kira tigɛlen b'an na. Idan nin ko mun daminɛna nin ye, a daminɛ waati mɛnna dɛ. Ɛ, mɔgɔ k'i sigi jamana kɔnɔ ko alijinɛ tile b'aw bolo, ko ni aw ma don alijinɛ kɔnɔ, ko hali ala kira tɛ don a kɔnɔ. Mɔgɔ delila ka ala kira dɔgɔya ka tɛmɛ nin kan? An n'o tigilamɔgɔ bɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ k'an bɛ taa ala kira lafasa. Ala kira tigɛra an na walahi. Mɔgɔ mun ko jamana in kɔnɔ yan ko n'i kalanna cogo o cogo, hali n'i bɛ kuranna fɔɔnɔ, ko ala ka mɛlɛkɛ bɛɛ lajɛlen ka fari ka kan na, k'olu b'i kɔkɔrɔ dɔn, k'olu bɔ bɔ k'i bin. Ala ka mɛlɛkɛ bɛɛ ko ka fari kan. Est ce que anw ye ala bonya? Est ce que an ye kira bonya? An b'o bɔ k'an bɛ taa fara ɲɔgɔn kan ka taa ala kira dɛmɛ. Ɔ, n'an bɛ taa ala kira dɛmɛ, an k'a dɔn anw minnu bɛ taa dɛ, an ni minnu bɛ taa ɲɔgɔn fɛ, mɔgɔw bɛna a dɔn laban na k'a fɔ ninnu ka kelen ye da de ye, tiɲɛ t'a la, u bɛɛ lajɛlen ye kelen ye. O de bɛ yira dɛ. E bɛ taa sigi mɔgɔ kɛrɛfɛ cogo di? E ni mɔgɔ bɛ taa fara ɲɔgɔn kan cogo di? Mɔgɔ min bɛ ala neni don o don, ka ala kira neni don o don, ka kira ka sahabaw neni, k'e bɛ taa ko e n'o ka ala kira dɛmɛ ɲɔgɔn fɛ? A bɛ taa kira jumɛn dɛmɛ ɲɔgɔn fɛ? Sini o bɛ bɔ, o bɛ tila ala kira ka sahabaw neni, sinikɛnɛ o bɛ taa ala kira furumusow neni. Ɔ, an ka sigi, an k'a lamɛn mun bɛna fɔ. Dankari la ala la, dankari la kira, dankari la fɛn bɛɛ lajɛlen na. An bɛ ala deli, ala kana minɛ ni baarajugukɛlaw baarakɛ ye dɛ. An bɛ ala deli, ala ka hɛrɛ k'an ɲɛ, ala k'an makoto, ala kana minɛ n'an ka baara kɛlenw ye. Ala, i ka yafa ma. Ala, i ka yafa ma. Ala, i kana minɛ ni mɔgɔjugu ka baara kɛlenw ye. Ala, an bɛ ala kira kokɔrɔma don mɛ. Ala kira kokɔrɔma dɔn, o tɛ dɔn kelen ye, o ye waati bɛɛ lajɛlen de ka ala kira ka diinɛ lase, ka ala kira ka sunna dɛmɛ, ka ala kira ka sunna bange fan bɛɛ lajɛlen fɛ, waati bɛɛ lajɛlen fɛ. Kelen kelen ko tɛ. Ala k'an k'o maaw ye. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. على كم دوكنا. وعليكم السلام.